bɛ di anw kanubaga kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma maa o maa bɛ yen ni o bɛ soli ka wuli sabati walasa ka sɔgɔ anw na kunnafoniya ko na sira fɛ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn ko bɛɛ k'i bisimila. Bi ye juma ye marisi kalo tile 25 san 2022 i n'a fɔ ladalako la aw nisɔndiyalen bɛ aw bisimila sɔgɔmada in na foli ni wale ɲuman dɔn ko di aw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ma k'aw ni ce aw ka danaya la Renouveau Télé sugantili la soli ka wuli kɛbagaw aw mana sigi ni kɛnɛ kan don o don an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an bɛ aw ka foli kɛ sabula baara nɔgɔn tɛ cogoya si la aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera aw ka baarakɛyɔrɔw la ni aw sɔgɔlen don an na an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo maa minnu fana bɛ an lajɛ sɔgɔnaw la don o don foli ni wale ɲuman dɔn o ye aw kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ta ye lamɛnbaga jamakulu ni yɔrɔ la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo radio Renouveau lamɛnbagaw mɔgɔ sɔgɔlen don an na 98.1 sanfɛ an bɛ foli ni wale ɲuman dɔn di aw bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ faranka radio kɛmɛ yirika caman bɛ sɔgɔ an na walasa ka se ka nin jɛmukan in cari Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ an ka foli bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ye fɛn bɛ tali kɛ maa minnu fana bɛ sɔgɔ an na bɔlɔlɔsiraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la internet sanfɛ an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ni sanga kɔnɔna la minnu bɛ an lamɛn YouTube sanfɛ a mana kɛ tileganfɛla ye su kɔrɔbalenbaw maa minnu fana bɛ k'an sɔgɔ an lamɛn direct la an ka page Facebook kan o ye Renouveau FM Renouveau Télé page direct ko abonné kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn tuma aw mana kɛ diɲɛ fan o fan o la bi ye juma ye bi ye lahɔrɔma don ye an bɛ duwawuba kɛ an ka banabagatɔw ye maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ bana dilan kan ni sanga kɔnɔna la ko ala ka kɛnɛya ɲuman di aw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ duwawuba kɛ an faso ye ka duwawuba kɛ Mali ye Mali bɛ situation min kɔnɔna na yalima solution teliman bɛ bɔ min o bɛ ala de bolo ala ka an bila o sira ɲumanw kan bi ye donba ye an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔ sabula ka da kan ka kɛɲɛ ni CEDEAO ka jɛrɛba ye ni o bɛ sommet ko fɔ o sommet min kɔnɔna na an faso kunkan ko kuma de bɛ na taga fɔ yen nɔ ni o ye Mali ye o fɛnɛ kɔfɛ fɛn bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔna ani Tunisie olu na kari ɲɔgɔnna bi an fɛ yan nɔ Bamako kɔnɔna na walasa fɛn bɛ tali kɛ qualification olu okumu kɔnɔna la an ka se ka taga an sen jɔ Coupe du Monde o ko kana la an bɛ duwawu don kɛ an faso Mali ni kibaruya jɔnjɔnba fila kana la ala ka bɛɛ lajɛlen kun cɛ hɛrɛ la an ka se ka wasa sɔrɔ a fila bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sɔgɔmada in na an ka dibila baara kɛbagaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo yanni an ka bakurubaw di aw ma sabula aw ka ja ɲuman sɔrɔ ani kumakan ɲuman o sababu ɲuman ye olu ye u bɛ soli ka wuli de kɛ diɲɛ don o don ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yanni jɛmukanw ko bɛɛ lajɛlen ka dalabɛn o yɔrɔ la an bɛ u ka foli kɛ sɔgɔmada in na walawalali bɛ na kɛ aw ye kumasen min kan o de bɛ tali kɛ huis clos la huis clos ka bɔ fan jumɛn fɛ ayiwa an kɔni kuma in mɛn ni wagati laban ninnu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunun tileganfɛla ka taa bila wulafɛla la CEDEAO kɔni ale ka gafe dɔ kɔnɔna na o la k'a ko dun kɛra cogo di de Isa Kawa Sidibe ale ka wuli ka jɔ ye o ko kana ye a bɛna walawalali kɛ aw ye bi huis clos ale kan ani an y'a suganti kun min na Alexis Kalambiri anw ni ale bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ sɔgɔmada in na an ka don maa welelen don awɔ an bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ direct la ka se ka hakilina di a ma fɛn bɛ tali kɛ sama-samali min dugu jɛlen don Mali ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛla la Alexis ka se ka a hakilina di maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma o ko okumu kɔnɔna la o fɛnɛ kɔfɛ ani Umar Baru Sidibe bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ka bɔ groupe Renouveau la yan nɔ ale min yɛrɛ ye directeur de l'information ye an fɛ yan nɔ Renouveau Télé la an n'a ka se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ fɛn min kɔni bɛ tali kɛ wulikajɔ bala o bɛna na kɛ sini maison de la presse kɔnɔna la o wulikajɔ in bɛna tali kɛ jumɛn de kan o kibaruya bɛɛ lajɛlen bɛ baro bolo Umar B Sidibe ale bɛna o kibaruyaw ko di kanubaga jamakulu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ ani sori bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ tan ka segin kibaruyaw olu kan Awa Daɲogo kɛnɛya kunnafoni o kɛnɛ bɛ to ale bolo ani kɛnɛya tigilamɔgɔw ka se ka kunnafoniya jɔnjɔn di an ma bi an ka kɛnɛya tagabolo olu kan kunnafoni di gafew ka se k'olu kun cɛ bi jumadonya in na o ɲɛfɔra fɔlɔ laseliw bɛ kɛ jɛmukan in kɔnɔna la anw ka don fɔli duma o fɛnɛ bɛ o kɛrɛfɛ Amadu El Konare ale bɛ yan nɔ don kibaru kama a ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatira ka ban bi jumadonya in na Amadu le ou El do de El wale a bɛ lela halisa a bɛ lela a bɛ lela dɔɔni yani terikɛ i ko sera ni dɔw sabali ka ɲɛnabɔ nka a jigiya b'a kan n'olu ɲɛnabɔra El bɛ n'a nɔ la
D'accord, donc ni jigiya b'a ça veut dire que jigiya ma tiɲɛ donc Amadu El Konare El ma se fɔlɔ dɛ donc a peut a barika fɛn na a ma ye fɔlɔ ne y'a yelen tɛ kelen dɛ an bɛ bi tile min na tubabu b'a fɔ ko ne mais jamais demain ce que tu peux faire aujourd'hui ni ma k'i ma comme ni ma k'i ma mɛ nin k'i ye sini min b'i bolo da o y'i garisɛgɛ o minɛ i ka taa ni yɛrɛ les choses peuvent vous bousculer du jour au lendemain a ma nɔgɔ jatew fɛnɛ gɛlɛyalen don sa mɔgɔ si de b'a jigi mɔgɔ si la ko bɛ cogo di an bɛ Ala fo k'a barikada o diyara n ye an kɔni doni ye nin ye an minnu ye maliden ɲumanbaw ye an kɔni y'a kanu bi ka église supporter ka bi 4 heures an bɛ église supporter an minnu ye maliden ɲumanbaw ye i bolo si maliden jugu dɔ la an k'a kɛ i ka kuma dilan a fɔcogo ma ɲa nin bɛɛ de b'i kuma yɛrɛ cɔ a la ne ko anw ye maliden ɲumanbaw ye e tɛ se ka aw woloma ka bɔ tɔw cɛ la dɛ ne ko anw ye maliden ɲumanbaw ye donc ni maa wɛrɛ min bɛ yen ko dalen aw y'a yira ni mun de ye an y'an ka maliden ɲumanya yira ni Mali kanu ani cɛsiri ni wulikajɔ ye faso ye wa bi église yɛrɛ ka kɔkɔrɔdonni kama an ye baara jigin bi hali midi aw ye fufala kɛ aw ka se ka église soutenir nka o bɛɛ la dɔw bɛ yen olu bɛ t'u da k'a kɛ sunan ye walima WhatsApp digitigi ye bon a ma nɔgɔ bɛɛ n'i tagabolo don sɔɔni min ye gɛlɛya min bɛ yen o sɔgɔmada in na fɔlɔ dugujɛ b'a la o kɔni ye stade dalala kɔni fale fa bɛɛ lajɛlen fɛ biye ko gɛlɛya bɛ yen sɔgɔmada in na an yɛrɛ taara ye ja minnu mana b'o la sisan an ye n'o sɔrɔ n'a kɛ seereya ye an bɛna don baaraw kɔnɔ kow ka ca bi kosɛbɛ nka an senna ka teli fana ɲɔw ka ca wugu la bi kosɛbɛ o kama ko kanubaga bɛɛ lajɛlen ka i tulomajɔ anw na sabula kibaruya jɔnjɔn teliman sanu ma o de bɛ yan nɔ k'a di aw ma sɔɔni aw ni Amadu bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ don kibaru kan wagati bolo da cogo ale filɛ ni wagati bolo da cogo ye an ka marabolo kelen-kelenna kɔnɔna la fɛn min kɔni bɛ tali kɛ nɔgɔ la o bɛ na da kaba la Mali marabolo bɛɛ kɔnɔna la nka Kayikaw fɛ yen nɔ ka fara Ɲoro kan Nara Menaka Kita ani Tawudeni olu kɔni ko sankolo bɛ jɛya olu fɛ yen nɔ fɛn min bɛ tali kɛ tilemafɛ fiɲɛ la o bɛ na ci Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la nka Kayi ani Ɲoro Kita ka fara Tawudeni kan olu kɔni ka fiɲɛ na bɔ Worodugu yan fan fɛ k'i kunda Tilebi kan fɛn bɛ tali kɛ Tombouctou la Gao Menaka ani Kidal olu fɛnɛ ka fiɲɛ o bɛ bɔ Worodugu fɛ Mali fantaw fɛ ko fiɲɛ kɔni na bɔ Kɛɲɛka yan fan fɛ fɛn bɛ tali kɛ bi yɔrɔjan filɛliw la ko o na kɛ sababu ye yɔrɔjan filɛli min gɛlɛya bɛ don a la gɔngɔnbulon ye a sababu ye Gawokaw olu ta bɛ daminɛ kilomɛtiri 2 ka taa bila 5 la Menaka ani Kidal olu ta bɛ daminɛ kilomɛtiri 5 ka taga bila 9 na fɛn min bɛ tali kɛ Mali fantɔ bɛɛ lajɛlen fɛ yɔrɔjan filɛli min fɛnɛ bɛ daminɛ kilomɛtiri 5 ka taga bila 9 bɔɲɔnko la ko o filɛliw ko gɛlɛya na don a la ka sababuya kɛ gɔngɔnbulon ye nka gɛlɛya tɛna don marabolo minnu ka yɔrɔjan filɛli la bi o ye Buguni Kulikoro Sikaso Joyila olu kɔni ko gɛlɛyaba tɛna na olu ka bi yɔrɔjan filɛli sɔrɔ ko sanko bolodalen don bi Bugunikaw fɛ yen nɔ tile journée kɔnɔna la ka fara Kucala kan ani Sikaso fɛn kɔni bɛ tali kɛ o sanji kofɔlen na ko a bɛ se k'i sɛnsɛn ka se wuladafɛla ma o b'a jira k'a fɔ k'u bɛ se k'u sigi ni sanji ko bi tilegan fɛ walima wula fɛ fɛn kɔni bɛ tali kɛ Kulikoro la Segu san ka fara Joyila kan tilelafana to dunnen kɔfɛ walima sufɛ olu bɛ se k'u sigi ni sanko ye tilegan in n'a funteni bolo da cogo olu filɛ an ka marabolo kelen-kelenna kɔnɔna la Kayikaw bi aw ka funteni hakɛya o b'i jɔ degere 41 na Kulikoro 38 Sikaso degere 37 Segu 39 Moptikaw olu ta bi jɔ degere 40 na Tombouctou ni Gao olu ta bɛ kɛ 41 ye Kidal 38 Menaka olu ta bi jɔ degere 40 na Tawudenikaw olu ta bɛ jigin ka na 33 la Buguni marabolo kɔnɔna na bi olu ka funteni hakɛya a bɛ kɛ degere 37 ye Kucalakaw olu ta bɛ kɛ 38 ye Kita degere 41 Ɲorokaw olu ta bɛ kɛ 40 ye Nara 39 Douanzan degere 40 San ka fara Baɲangara kan olu ta bɛ kɛ 39 ye Joyila degere 38 Gourma Raoros olu ta bɛ yɛlɛn ka taa degere 41 na Bamako district kɔnɔna la ko nɔgɔ bɛna da kaba la tilemafɛ fiɲɛ bɛna ci min fanga bɛ se ka bonya wagati ani wagati bi journée kɔnɔna la ko gɛlɛyaw bɛna na don bi yɔrɔjan filɛli mun na o bɛ daminɛ kilomɛtiri 6 ka taga bila 9 na ka sababuya kɛ gɔngɔnbulon ye sanko kɔni bolo dalen don bi tilefanatɔw dunnen kɔfɛ walima bi su in na ko Bamakokaw bɛ se k'u sigi ni sanjiko ye funteni hakɛya bi
bi o bɛ kɛ degere 38 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 33 ye tile bɛ na bi nɛgɛ kaɲɛ 18 ale mana tɛmɛ ni sanga 42 ye malidenw ni wagati bolo da cogo ye ka di aw ma bi juma sɔgɔma ka daminɛ Kayi ka taga bila fo Tawudeni kun ye bɛɛ lajɛlen ka se k'i ta ni bila dɔ i mana kɛ Mali marabolo fɛn o fɛn na ko Ala ka bi juma tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma ka sababu ɲuman kɛ bɛɛ lajɛlen ye ne bɛ kɛnɛ to Amadu bolo sisan don kibaru o bɛ na dayɛlɛ aw ye ko kunnafoni tele dugu min na o ye Dibi Mayɔrɔ ye Amadu walasa anw kanubaga kelen-kelen n'a ka se ka bɔ Dibi la u bɛ u wakilu sɛmɛ anw de la kunnafoniya ɲuman sɛgɛsɛgɛli sanuma nasiratigɛ fɛ o kama an fɛnɛ ye layidu ta ko o jigiya ninnu minan tɛna bɔ cogoya si la ne kɛnɛ t'i bolo hali ne y'a sɔrɔ o baara in tɛ baara nɔgɔ ye sabula mɔgɔ caman bɛ yen kibaruya kun mana bɔ ka ban maaw bɛ hawuja maaw bɛ girin bɛɛ bɛ fɛ ka i yɛrɛ kɛ sama ye hali ni y'a sɔrɔ misi yɛrɛ tɛ kibaruyaw latɛmɛ joona o de bɛna ni maa caman ye bali ka wuli ni ka fɛnw fɔ walasa jama ka giri u kan walima jama ka giri u ka kunnafoni siraw kan o dun ye ko gɛlɛnba ye fanta maa i ma kɔrɔtɔ cogo o cogo maa si tɛna k'i fili dilan kan i b'i sigi fɔlɔ i b'i da o de la kibaruya bɛ ɲɛɲini reportɛriw bilalen don o kama source kow ka ɲɛɲini ɲɛmɔgɔw yɛrɛ b'o kama ni fɛn o fɛn wusura wulikajɔw ka kɛ jango ko nɔgɔyara telefɔni ko ni fɛn caman fɛ nɛgɛjuru siraw fɛ hali n'i bɛ Kidali mɔgɔ bɛ i bɛ se ka kibaruya sɛgɛsɛgɛ a sun kɔrɔ ka sɔrɔ i ma wuli ka se a kɛnɛ k'a da an ye maa minnu bɛ a bɛ fɔ mun ma ko des gens crédibles minnu ye da yamaruyala la n'u ti papa kan fɔ kow la walima u ti information manipuler sika foyi tɛ ala ni minnu farala ɲɔgɔn kan bi an bɛna don olu kɔnɔ sisan dani nɔ hali ni y'a sɔrɔ an n'a fariw tɛ fin da kelen nɔ a y'aw bisimila aw ni ce bi ye juma ye bi ye lahɔrɔma don ye o kuma a y'aw tɛgɛ ja n bɛna dugawu min k'aw ye bi k'a daminɛ bisimila la k'a da wala dani na sura yɔrɔ jɔnɔ tɛ sura bɛ fɔ ni ŋaniya min ye o de b'a to a bɛ minɛ kibaruya bakurubaw bɛna tali kɛ CEDEAO Mali kɔni tun taara ni a ta ye bɔgɔ jɛnnen kan badabada y'a jira k'a fɔ ko ɲagili min bira Mali kan ko c'est des sanctions injustes, illégitimes et injustes. Ko min ye k'a dɔn awa ye mois kun ka kɔrɔfɔ la n'o ye sɔrɔ ni musaka ko nasiratigɛ kɔni ye ko CEDEAO ye bingali min kɛ ɲagili min kɛ ko bingali ni sariya sɔsɔ don o kuma Mali ye kiiri min laɲini kɛ a ko kɔnɔ kiiri jaabi bɔra o kuma a dajara Mali la ko min ye musaka ko ɲagiliw ka wuli joona joona ka bɔ yen an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen tun bɛ kuma la kunun ni kunna sini Asimi na taa a kɛra wa a tɛna taa Asimi ni a jɛw ni conseil mun ye bilasiralibaw ye u kɔni hakilinaw ta k'a fɔ ni CEDEAO maaw b'a fɛ Asimi sen ka don u ka jɛrɛ la ko o kuma an bɛ bi tile min na k'u ka jasira kɔni galazo ni o ye visio conférence ye ko a n'a to kuluba k'a da don baro la ko o ka fara o kan fana min ye k'a dɔn an ka ministre Abdoulaye Diop o kuma ani maa naani ministre a yɛrɛ kɛra sa danaya de dara olu kan ko olu ka taa waasa Asimi sen bɛ se ka bɔ taali la nka baaraw ma sabati bilen sabula CEDEAO maa ɲɛmaw ko jɛrɛ nin ye kɔmɔko ye jamana faamaw ni ɲɔgɔn cɛ ko ministriw k'olu garadi ka jɔ a kɔrɔ olu kɔni ka taali bɔra ma o kuma Mali sen tɛna don lajɛ in na an bɛna kuma o fana kan sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kan ministre ɲɛmakɔrɔ Sumeli Bube Mayiga ale kɔni taara da badabada so laban na Tigre SBM k'a dɔn Gawokaw ka di Mali bɛɛ lajɛlen kɔni cɔ a la ale kɔni taara da ka so laban na siran bɛ kɛ Bube ɲɛ siran tɛ kɛ Bube ɲɛ kuma caman mi fɔ nka Ala ka masaya bɛɛ lajɛlen kuncɛ sabula ale taari nɔ kɔma kununko suturali kɛra min ye ani minnu ye politiki baara kɛ a n'a limanaw ni badenw bɛɛ lajɛlen bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka taa Yusuf Kulubali taara renouveau tɔgɔ la fana a kɛnɛ kan na an bɛna maaw ka kumakan dɔw lamɛn Mali ka match bɛ sisan dani nɔ bi o kuma min ye a kow daminɛw bɛ cogo di jamanakuntigi Asimi taara joueurs lajɛ o jaw b'an bolo ka taa se fana sɔgɔmada in na bieko kɛlɛ kirikara waati k'a ye o kuma an yɛrɛ taara ka bi sɔgɔma joona in na stade 26 mars la ka taa lajɛ bieko gɛlɛya jumɛn ma an taara sɔrɔ maa dɔw sira ye dɔw bɔra fɔ région na ka na olu kɔni ma sunɔgɔ u bɛ ka billet talaw kɔnɔ u ma billet sɔrɔ gɛlɛya min b'u kan muso dɔw yɛrɛ fana y'u ka dagaw to kana nka si ma billet sɔrɔ an bɛna kuma nin bɛɛ kan bi sɔgɔmada in na jumadonya in na waasa k'a bɛɛ lajɛlen teliya an bɛ nin kɛ plan dani tɛmɛ walaki ye ni an y'an ɲɛ komi sisan dani nɔ
min bɛ tali kɛ farafina ka keleyatɔnba ni o ye farafina woroduguyanfa keleyatɔ CEDEAO olu kɔni y'a kanu k'a fɔ bi juma n'o ye kalo tile 25 ye ko u bɛna lajɛ balilen kɛ lajɛ min yɛrɛ ma boloda u kɔni y'a u ka laadala lajɛ tɛ u y'a lajɛ bali min na u ko CEDEAO jamana faamaw bɛna kuma Mali Burkina ale ni Laginɛ kan coup d'état kɛra o jamana minnu na ka se ka taa sigikafɔ jɔnjɔn ni hakilinabaw ta ni dɔ ka bɔ ni tibitaba ni taliba la Goodluck taara yan fɛ nana yan fɛ émissaires taara ya chef d'état généraux taara ya o bɛɛ lajɛlen ka dabila la waasa hakilina kelen ka ta ni tile laban in yɛrɛ la diɲɛma yɛrɛ bɛ ɲini ka tigɛ i k'a dɔn CEDEAO jamana faamaw ka baaraw taacogo la a ma sɔrɔla k'a fɔ Mali bada ye kuma minnu fɔ kabi ko in daminɛ n'o ye ko maa wɛrɛw kɔni bolo bɛ CEDEAO kɔrɔ k'u ɲɔgɔn ti k'u su ka bila Mali la kuma dɔw nana sɛmɛnciya ni Faransikɛw ka masakɛ Emmanuel Macron ale ka dantigɛ dɔw ye minnu yɛrɛ la ale yɛrɛ ko Mali bɛ kɛwale mun na k'ale bɛna CEDEAO ma ɲɛmaaw wele u ka se ka ɲagili bere tintin hali bi anw ka jamana kan kɔni dantigɛw kɛra o suŋa k'o dugumajɛ min ye lajɛ balilen kɔni kɛra mun yɛrɛ la kabi ko in daminɛna k'a dɔn ɲagili la min ma deli ka kɛ ka bataki ci ko Assimi Goïta ka taa a jɛrɛw kɛnɛ kan kabi bataki kɔni sera Mali la yan jamanadenw kɔni kɛra fila ye dɔw ko a ka taa dɔw ko java don jama fanba yɛrɛ y'a yira k'a fɔ nin ko in kɔni ye ko de ye ko jamanakuntigi man kan ka taa a kɛnɛ kan minnu bɛ n'olu ye jateminɛbaa ye minnu m'a lajɛ ni ɲɛ fila ye olu y'a laɲini jamanakuntigi a bɛ baara la jamana cɔ a la o tuma ni a welela jamana kun ka kɔrɔfɔ la ko a ka kan ka taa nka ka kɛ ni danabaliya min yɛrɛ sinsinnen don bi CEDEAO jamana faamaw ni i k'a dɔn malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ka se Mali jamana marabaw ma hakilinaw kɔni taara laban na min ye jamanakuntigi Assimi Goïta ko ale ka taali kɔni tɛna kɛ min bɛ tali kɛ a y'a wakulu don ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop ka fara ministre saba wɛrɛ kan olu maa naani k'olu ka taa ba Maliba ale ye jɛniyɔrɔ fin a kɛnɛ kan o ci kɔni sera CEDEAO ma ɲɛmaaw ma o fana ye i k'a dɔn hali n'u ma kibaruya di min sera an ma nka Mali ministre min ɲɛsinnen don i k'a dɔn Mali ni kɔkana ko ma n'o ye Abdoulaye Diop ale yɛrɛ ye sɛbɛn kunkurunin kɛ min na a y'a yira k'a fɔ ko CEDEAO jamana faamaw y'a yira ko nin ye kɔmɔko ye u jamana faamaw ni ɲɔgɔn cɛ ko ni i maa min tɛ jamanakuntigi ye ko e tɛ se k'a dɔn a kɛnɛ kan o tuma ko an ka ministres olu tɛna se ka bisimila a kɛnɛ kan na o tuma Mali kɔni ta tora o cogoya la ten fɛn min m'a fɔ a kɛnɛ kan bi tile ni si ma bolo o man jan na dɔ fɛn mun kɔni don kosɛbɛ nka Ganakaw ka kibaruya di sɛbɛn caman kɔnɔ olu bɛ ka kibaruya minnu cɛrɛ o ye k'a fɔ ko CEDEAO jamana faama Nana Addo Akufo ko ale yɛrɛ kɔni y'a sɛmɛnciya u ka bɛnkanw kɔnɔ k'a fɔ Mali ministre tɛna se ka bisimila ko in ale kɛnɛ kan na ko tɔ kɛra Mali bolo ko taa ka segin bɛ gɔ ma ko kulu cogo mɛ a nɔ na ni ci min kɛra min ye u n'aw bataki ci walima Goodluck sira jɛlenw bolo u nana kow ɲɛfɔ an ka Mali jamanaw ye nka mɛ bɛna fɔ tigitigi kunun an da sera a ma k'a fɔ kubaruya kunfɔlɔ mun kɔni tun bɛ yen ni yɛlɛma ma don la u ye hakilina laban dɔw ka ta hali farajɔrɔ faga kunumako la CEDEAO jɔyɔrɔ ye mun ye u b'a fɛ u danna yɔrɔ jumɛn u bɛ fɛ ka Mali hakilina laban jumɛn cogo ni k'o fɔ sɔɔni min ma bɔ a ko la an n'o lase aw ma ladiriya ale kɔnɔna la ni an bɔra yen nɔ an y'a fɔ ten tɔ min bɛ tali kɛ jagili in kɔnɔna la IEMOA kɔni ni CEDEAO kun ye bɛnbɛn bɛɛ kɛ ka se ka Mali ɲaki musaka ko la an ka sɔrɔ nasiratigɛw ni waribonw la baarali diɲɛ farafinna cogoya la ka se ka Mali yɛrɛ niyɔrɔw olu dulon kosɛbɛ min yɛrɛ kɛra gɛlɛyaba ye musaka ko la ministre min ɲɛsinnen Mali musaka ko ma ni o yɛrɛ batakiw kɛ ka ɲɛfɔliw kɛ sɔrɔ bosobaw ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kɔkɔrɔ donni kɛ musaka ko nasaratigɛw fɛ olu caman yɛrɛ ka nafolow gulonna o sababu la o kuma Mali kɔni ye i t'a da bɔgɔ jɛnnen kan kiiri tigilama mun bɛ Mali cogoya la n'o ye sɔrɔnadobaw ye olu y'u jeniyɔrɔ fin ka Mali lafasa o CEDEAO kelen ka sariya kiiribulon ɲɛkɔrɔ jaabiw bɔra ka bi kunu k'a fɔ tiɲɛ na bin kɛra Mali kan o kuma ko ɲagiliw ka wuli ka bɔ CEDEAO fɛ ko sɛ kana wuli ka bɔ a fa kan e ma fifa min nuna o ale b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lajɛ. A bɛ waati jan bɔ Mali gouvernement tɛmɛna labasaba maa 6 ka sira fɛ walasa k'a yira k'a fɔ ko ɲangini min dara jamana in kan k'o ma kɛ sariya sira fɛ u taara n'o sɛbɛn ye UEMOA ka sariyaso la sɛbɛn bɛ tali kɛ min kan o ye UEMOA jamana ɲɛmaaw olu kun ye ɲangini bi Mali jamana kan kabini janvier kalo tile 9 san 2022 kɔnɔna na baara kunfɔlɔ la u kun y'a ɲini ko ɲangini minnu fɔra ko k'o wuli ka bɔ jamana kan nka jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen ma sɔrɔ o la a filanan o ye ko ɲangini minnu bina Mali jamana kan min bɛ kɔlɔlɔ caman lase Mali dugudenw ma ani fɛnɛ k'a ma kɛ sariya sira fɛ ko k'o ɲangini ninnu wuli ka bɔ yen sɔn kɛra o ɲangini ninnu wulili de ma bi alamisa ka kɛɲɛ ni UEMOA sariya sun o ka fɔ ye ɲangini ninnu wulila ka bɔ
Mali jamana kan wa yira la fɛnɛ k'a fɔ ko sɛbɛn wɛrɛ foyi tɛ se ka ladon tuguni ka o kɔ kari hakilina jiginna UEMOA kun kɛlen don ka ni ɲangini nunu da jamana kan ka tugu k'a kun fɔra kan ka waati kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ di camancɛ fanga kuntagala la o kɛra Some waati min kɛra Accra Ghana jamana kɔnɔna la o ɲangini nunu kun bɛ tali kɛ ko fɛn foyi wɛrɛ tɛ se ka ladon an ka jamana kɔnɔ n'a bɔra furaw kɛnɛyaminɛnw covid bana kɛlɛlaw ani da dumunifɛn nafama fɔlɔw ji o b'a la ka don kɔ la dɔɔni e ma fifa min nuna ka ɲɛfɔli ye nin ye n'an bɔra ye teliya la an y'a fɔ ten tɔ Mali ministre ɲɛma kɔrɔ Sumeli Bube Mayiga ale kɔni tɛ yan na o kuma min ye k'a dɔ fure kɔni tara bonya ni karama kɔnɔ min ye kɔrɔw dɔgɔw min ye bangebaw ani denw ka taa se jɛɲɔgɔnw ma politiki na siratigɛ la ani jamana marabaa minnu bɛ n'olu ye jamana mara ka tɛmɛ ni olu ni k'a dɔ jɛrɛjɛkulu ninnu ka surun ɲɔgɔn na ani cadre d'échange maabaw ka fara maa minnu yɛrɛ bɛ ni Sumeli Bube kanu yɛrɛ b'u la o bɛɛ lajɛlen bɔra ka caya ka taa denmaya fa kunu fɔ ka maaw jɔ kɛnɛma ka se ka taa ka dɔ awa le tigre a da yɔrɔ laban na yɔrɔ min na a bɛna taa nɔngɔma ye badabada fɔ ka taa min kɛ kɔni baaraw sabatira kunungo a ko kɔni misi fanga bonyana kosɛbɛ ɲɛji ani k'a dɔ makari ni maaw yɛrɛ ka dusuma kasaya fanga bonyana kɛnɛ kan kosɛbɛ min bɛ tali kɛ kibaruya dilaw fana taara kɛnɛ kan ka se ka kumakanw ni hakilina dɔw sɔrɔ ani ka duwawu don caman ta kɛnɛ kan Yusuf Kulubali tun ye renouveau ka ciden dɔ ya kɛnɛ kan a ye maa dɔw ka kumakan sɔrɔ an ye an'u ka duwawu don kan ani seereya minnu dira Sumeli Bube Mayiga kan an k'a dɔw lajɛ. Ala ka hinɛ Ala ka yafa k'a ma Ala k'a dayɔrɔ suma an ka mɛn ka saraka bɔ Ala k'a yɛrɛ ɲɛ k'an ta don makɔnɔ ka kuma Bube kan a ka gɛlɛn ne ye Bube dɔn a san caman ye ɲinɛ ye a ye fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ne ye Bube dɔn politiki kɛlɛ de la ka wuli ka jɔ kɛ ka kɛlɛ kɛ pour les libertés politiques et individuelles ka wuli ka kɛlɛ kɛ pour que démocratie multipartiste ka wali an ka jamana kɔnɔ ka kɛlɛ kɛ pour que an ka bɔ jɔnya juru kɔnɔ ale bi n'i y'a lajɛ ko Bube nana ban condition min na a man kɛnɛ ale ka se ka dɛmɛ sɔrɔ k'a fɔ ko k'a bila ka taa furakɛyɔrɔ la o de kosɔn an kan k'a dɔn k'a fɔ démocratie kɛlɛ pour les libertés démocratiques o ye kudayi kɛlɛ de a kɛlɛ tɛ ban an nisɔngoya don parce que an ni Sumeli Bube Mayiga an jɛra gɛlɛmanw na an jɛra hɛrɛw la an jɛra hɛrɛ tanaw la ni Ala nana ka don ko laban yira an na an bɛ se ka min kɛ dɔrɔn an bɛ dugawu kɛ Sumeli Bube ma an kɔni bɛ min fɔ Mali den ɲuman don Mali ko ka a nikanko ye a y'a seko fɛn o fɛn kɛ pour démocratie an bɛ Ala dala dɔrɔn Ala ka hinɛ an na Ala k'a fara kira ka jama kan a ye min kɛ jamana ye bɛɛ b'a dɔn a y'a se damatɛmɛ kɛ démocratie ka ɲɛtaga la Mali la ani bi an b'a ɲini a kɔfɛ u k'u jija a ye tɔgɔ min sɔrɔ tɔgɔ in kana tunu a jɛɲɔgɔn ɲa minnu ye an k'an jija a ye baara min daminɛ fana an ka se ka baara in lase Ala ka bɛn sabati Mali kɔnɔ a bɛ taa yɔrɔ min na Ala k'a fara kira ka jama kan Ala ka a niyɔrɔ kɛ alijinɛ n cɛbani mɔgɔ si tɛ yen nɔ min bɛ se k'a fɔ k'i b'a dɔn su k'o bon Ala dɔrɔn de b'a dɔn mais n bɛ min dɔn a la n bɛ fitinin min dɔn a la o ye mɔgɔ ɲuman tun don a y'a ka diɲɛlatigɛ bɛɛ de kɛ adamadenw ka bɛn a y'a ka diɲɛlatigɛ bɛɛ kɛ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan n'i y'a nɛni a t'i kɛlɛ o kama n'i ko k'i t'a fɛ a t'i kɛlɛ o kama ale a y'a ka diɲɛlatigɛ bɛɛ de k'o la a ka problème tun ye adamadenw ka bɛn ko mɔgɔ si kelen tɛ se k'i yɛrɛ kɛ fɛn ye a ka baara a y'a ka ɲɛnamaya baara de k'o la
tabarikala nin ye maa dɔw ka hakilina ye kumaw ka can kosɛbɛ nka seereyali minnu kɛra o ye k'a yira k'a fɔ diinɛ yɛrɛ nasiratigɛ la alisilamɛ diinɛ bube ka seereya dɔw dantigɛw kɛra kɛnɛ kan kunun min ye maa caman dabali ban nka minnu bɛ yen ni anw ye garisɛgɛ sɔrɔ ka gara a la ka ɲɛnamaya kɔnɔ o ma bali anw na sabula an yɛrɛ tun b'a nɔfɛ o caman na ni o ye misiri o misiri ni gɛlɛya bɛ yen n'a fɔra a ɲɛna a bɛ i den sufɛ a bɛ maaw wele a bɛ dɛmɛ di u ma wa a ti sɔn a kuma ka fɔ hali barodala kuma tɛ kunnafoni di siraw ma o misiri caman bɛ yen an yɛrɛ bɛ se ka minnu seereya min ye ka misiri jɔ ka di maaw ma ka misiri kɔnɔna kuranɛ tɛ ɲɛ ka kuranɛ karitɔn san k'a di ani ka dɛbɛw ni i k'a dɔn tapiw kɛ ka misiri kɔnɔnaw fa ka fara ambulansiw dili kan bube ka ambulansi laban min dira ni o kɔfɛ a taara Gawo ka bɔ Gawo ni i k'a dɔn kasolado in nana o kɛra Kati Falajɛ Ncibakaw fɛ hali sisan o ambulansi ne b'a la ka maaw ta Kati Falajɛ komini fɛn o fɛn bɛ i k'a dɔn o aksi in kan ka bɔ Daba ka na fɔ Bamako o kɔni b'a la ka dɛmɛ lase o banabaatɔw ma kosɛbɛ kosɛbɛ o la ka fara min ye k'a dɔn forajiw ni jiw dili hadamadenya tɔbɔtɔli nasiratigɛ ani se tɛ minnu ye balo dili maa caman bɛ yen nka jatew y'a yira k'a fɔ caman yɛrɛ tun bɛ siran bube yɛrɛ cogoya ɲɛ kɔkanna na ani yɔrɔ jan fɛ caman y'i ka seereyaw ni ka ladiriyaw ta a kan dɔw yɛrɛ fana bɛ ka sɔrɔ u ma deli ka gara la maaw bɛ wele kan minnu fɔ ani politiki ko nasiratigɛ la minnu bɛ yen n'a n'olu tɛ kuntilenna kelen na ni olu yɛrɛ bɛ siran ani ka cogoyaw lase caman bɛ yen minnu ye u ma bɔ a la yɔrɔ jan fɛ k'a yira k'a fɔ maa don min tɛ i k'a dɔn maa ɲuman ye nka caman bɛ fili kɔnɔ kosɛbɛ seereyaw dira o la kɛnɛ kan ani an minnu yɛrɛ garisɛgɛ sɔrɔ ka gara la bube tun ye maa ye k'a fɔ an tɛ yan na o tɛ min ye k'a dɔn hadamadenya jɔnjɔn tun bɛ maa min na nka maa minɛ cogo min don i ma n'i ka popopo kɛ a b'a sigi a b'i lamɛn nka a ta b'a kɔnɔ o de ka jugu an ka bi ko k'a ko maa caman ma o ye maa caman kamana gan bube ale ka jɛ la ni filani ka foya i k'a dɔn o tun ye bube tana ye an bɛ se ka min seereya di a dɔgɔnin n'a kɔrɔ minnu bɛ an b'an ka dugawu fara u ta kan badabada dali ka se ka nɔgɔya Sumelu Ubu bɛ Mayiga ale ye walasa ka bɔ kibaruya ta ko fɔlɔ kɔnɔ an y'a fɔ ko Mali samata sɛgɛw ni Tinisi sɛgɛw fana sɛgɛ fila bɛ ni kama goe ɲɔgɔn na sɔɔni an jigiya b'a kan k'a fɔ sɛgɛ min bɛ yen ni o ye vert jaune rouge ye o sɛgɛ ka se ka kabako da sɛgɛ dɔ in kan sɔɔni o baaraw bɛna kɛ jamana ye wulikajɔ caman kɛ k'a ta biyew dili k'a ta accompagnement musaka kow ni stadiw labɛnnen fɛn bɛɛ nka biyeko kɛli kirikara waati ka ye sabula biye caman dira nka biye ninnu tununnen bɛ i ko to binnen nugu la maa tɛ ka se ka biye sɔrɔ caman bɛ olu kamana guwana kabi kunu dɔw bɔra Kayi dɔw bɔra Sikaso bɛɛ lajɛlen taalen don si stade yɛrɛ da la sɔgɔmada in na an yɛrɛ taara yen nɔ ka taa lajɛ ko bɛ cogo di an ye kuma di maa dɔw ma gɛlɛya min b'u ka bieko la ani wele kan min bɛ depuis sɔgɔma joona in na an ka dɔw lajɛ. Ne tɔgɔ ye Yuba Taraware ne bɔra Kayi de ka na yan ne sira yan de depuis kunun 16h n bɛ yan bon n bɛ bieko de la quoi n nana avancer la pour ka biye de sɔrɔ bon maliyɛnw n'an m'a lajɛ ɲɔgɔn bolo a ma ɲi parce que a kɛkun ye de pour an ka se ka ɲɔgɔn lafiya mais a bɛ ka gɛlɛya ka taga de a fɔra cogo min ko biye min sanna an mako yɛrɛ t'o la. An kun wari an b'a fɛ ka biye sɔrɔ o de la ka dɔn terrain kɔnɔ an dɛsɛlen don k'o sɔrɔ depuis kunu donc an b'a lajɛ état k'a lajɛ u ka changement wɛrɛ kɛ kow la quoi bon ni ne ma biye sɔrɔ n bɛ n sigi n bɛ Ala minɛ ou bien n bɛ taa so n bɛ taa télé lajɛ sinon a ma ɲi kɔni an nana de ka équipe nationale lajɛ an ma deli ka passer coupe du monde na bon o ballon-tan ani coupe d'Afrique ballon-tan ani championnat ballon-tan kelen tɛ an bɛɛ b'a fɛ k'a lajɛ de a fɔra ko biye bɛ yen a tɛ ka sɔrɔ ka fɛɛrɛ. Burama Traoré ne bɔra Jalakɔrɔbugu ne bɛ yan depuis ni 6h mais surɔ n ye siɲɛ min kɛ a bɛ siɲɛ 5 bɔ parce que ni Kayikan yɛrɛ tun bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ yan maintenant an kun nana bieko la bon an yɛrɛ de y'an jɔ k'an former parce que u m'an bila la pour an nana joona pour an bɛ se ka jama bɛ se k'an suit cogo min na pour an bɛ se ka biye sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na a ma kɛ mankan a ma kɛ foyi ye bon biye fɛrɛlaw mana fɔlɔ an kɔni sigilen bɛ k'u kɔnɔ fɔlɔ mana fɔlɔ parce que u ko 7h à 11h o de fɔ an ye bon alhamdulilah ne ma biye sɔrɔ n bɛ segin n bɛ taa filɛ so bon n tɛ dimi a kɔni ka di n ye faso jɔ de don nin fana anw se de faso ko la ka boli ka na wari bɔ ka joueur lajɛ o de y'anw se n'an ŋaniya ye n bɛ min fɔ jama ye n balimaw ye u ka kɛ kɛlɛ ye u ka sigi u ka taa lajɛ so kɛlɛko tɛ an bɛ yɔrɔ min na an ti kɛlɛko la parce que ala k'an kisi mɔgɔ jugu bɛ se ka don an sen kɔnɔ ko ne k'u profiter jamana ko la k'a fɔ k'u bɛ kɛlɛ ni fɛnw kɛ donc an t'a ladili o la donc an b'a ladili dɔrɔn jama ni ma se ka biye sɔrɔ ka taa filɛ so alhamdulilayi bon ala ka a kuncɛko ɲuman d'an ma quoi. Tɔgɔ Lamini Watara ne bɔra Ranbugu la depuis kunu mɔgɔw bɛ yan nɔ parce que ne yɛrɛ nana yan kunu biyeko la yan nɔ depuis kunu sɔgɔmada fɛ mɔgɔw bɛ biye nɔfɛ yan nɔ biye yɛrɛ sen tɛ ka sɔrɔ bon o kɔni gɛlɛya kɔni b'an kan kosɛbɛ kɔni o gɛlɛya b'an kan
fɛn man ɲɛ mɔgɔ nin bolo billet ko la dɔw ye billet bɛɛ sanna donc dɔw ye 20 000 billets san dɔw ye 100 billets san donc mais an tɛ ka foyi de y'a la donc maintenant an tɛ ka foyi de ye billet ko la k'a fɔ ko billet sanna donc ko billet bɛ di mɔgɔw ma donc an kɔni o t'an ka sira ye donc billet sanna mun ye billet san donc o y'u ka volonté de ye mais an kɔni nana yan nɔ donc an bɛna an ka billet san donc ka don terrain de kɔnɔ ka taa Mali soutenir ka taa ɲɛfɛ. Fatumata Sila ne bɛ Zerni na yan nɔ ne nakun ye billet ko de a ye ma billet sɔrɔ n jigiya b'a kan dɛ ni m'a sɔrɔ dɔrɔn n bɛ bana parce que depuis mois de janvier la n bɛ ka penser nin match ko in na. n'a daraka to sɔgɔmada in. Ne ye tobili kɛ ne wulila depuis tôt le matin depuis 4 heures ne wulila n ye n ka préparatifs bɛɛ kɛ pour que n bɛ se ka na parce que kunun an ye va et vient kɛ billet ko la an ma billet sɔrɔ. tabarikala sanga 45 bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan waati na madame Diallo ale ye ambassadrice des femmes pour la paix ko muso minnu ko k'u bɛ bɛn ngo kɔni ani lafiya sabati k'ale do ka bi juma kɛ wajuli ni kuranikɛla ye Mali fan caman fɛ katikaw ta bɛ kɛ katikura misiriba la kuma an bɛ dugawu kɛ Ala ka dugawu kɛtaw minɛ a devoya bɛ préfet Aruna Jara bolo Fanta Tumota waati janfara kosɛbɛ ko sans commentaire kuma i k'i da di i ka tɛmɛ i k'i ɲɛ tugu nin dɔw kan a bɛ fɔ de ma ko tagalen ɲɛfɛ ko a bɛ gérer karamɔgɔ Antoine Numana a bɛ gérer bi juma la hɔrɔma n'a kɛ ni ŋaniya ka ɲi bi dɔɔni siga fosi tɛ o la an bɛ taga ɲɛfɛ Amadu k'i fo don kibaru ta ko fɔlɔ tun ye nin ye an bɛ taa Sori Ibrahim Diallo fanfɛ sɔgɔmada in na Amadu an dalen b'a la ka fɔ Sori ye munumunu salo kɛ 26 mars goudronning k'a ka jateminɛ kɛ sabula hali anw yɛrɛ natɔ la voilà gɛlɛya dɔɔni tun bɛ a la a kow ma nɔgɔ ko Sori ka taa lajɛ an bɛ sanga min kɔnɔna la ko sa yalima taa ni ka segin bɛ cogo di o sira kofalen na Sori bɛ fan jumɛn sɔgɔmada in na an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi ye Fuseni Daw ye a bɛ n'a lajɛ n'an sera ka Sori lasɔrɔ